Yɛlɛmakulaw ka don musow taabolo la u ka kɛ bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn tala sinzi berew ye gaw kɔnɔ ani jamana kɔnɔ. O de kama chrétien muso 150 ni kɔ minnu bɔla Mali sigida caman kɔnɔ u bɛna dɔgɔkun kelen kalan kɛ ni chrétien kalanfaw ye minnu bɔla Burkina Faso. Madame Kamara Mate Diallo chrétien muso protestantiw ka ɲɛmaa don. Walisa ka kɛ baarakɛminɛn ye matigi ye an ka an yɛrɛ di matigi ma fɔlɔ n'i ma i yɛrɛ di i tɛ se ka kɛ baarakɛminɛn ɲuman ye. I yɛrɛ dilen kɔ a sago ye min ye i bɛ o ɲini k'o dɔn. Walisa ka o dɔn a ka kuma de bɛ a sago jira an na. O de kosɔn Bibili ko ale ka mɔgɔw bɛ halaki dɔnbaliya fɛ. O la ni anw bɛ Ala ka kuma dɔn o bɛ an dɛmɛ ka se ka kɛ baarakɛminɛn ɲuman ye ni an bɛ o bila baara la. O la ne jigi bɛ a kan ko nin dɔgɔkun kɔnɔ muso o muso fɛn o fɛn nana yan nɔ ka na nin dɔgɔkun kalan lamɛn n dara la ko n'an bɔra yan an bɛna kɛ baarakɛminɛn ɲuman ye matigi ye. Ka chrétienya diinɛ kalanko ɲuman ani a kanu don dusukolow la o de bɛna kɛ nin dɔgɔkun kelen baara ɲɛbilaw ye ko sabula k'o de ye baaraw kolomayɔrɔ ye. Thomas Kusuge ka fɔ la chrétien protestants ka kuma la sela do. Krista ka ɲɛnamaya ye min ye ni an tamana ka kɛ ni o ɲɛnamaya ye o ɲɛnamaya bɛ du dɛmɛ a bɛ sigida dɛmɛ a bɛ jamana fana dɛmɛ kamasɔrɔ Krista a bɛ ɲɛnamaya kanuya la a bɛ ɲɛnamaya yafa kɔnɔ a bɛ ɲɛnamaya senumaya kɔnɔ. Nin dɔgɔkun kelen baaraw nun do wagati ministriso mun ka baara ɲɛsilen do musow denmisɛnw ni du koɲa ɲɛnɛbɔliw ma o ka nɔlabila Madame So Kadiatu Dia ale y'a yira ministri tɔgɔ la ko musow de ye duw ni sigidaw tulomaw ye k'u jɔyɔrɔ ka bon jamana yiriwali la. Ni muso ma ɲa foyi tɛ ɲa anw de bɛ valeurs transmettre du kɔnɔ. Mali mago bɛɛ ka Ala deli la bi an bɛ dingɛ min kɔnɔ Ala de bɛ se ka an sama ka bɔ a kɔnɔ. O kama chrétien protestanti musow ka ɲɛmaa bɛ wele bila muso sifinnakaw yɔrɔ ko sabula nin kalan nafa ka bon kosɛbɛ olu fɔlɔ de ma. Ne bɛ wele bila musomisɛnw ma ko u ka u jija ka wagati ta ka se ka taa nin kalan lamɛn. Ni u bɛ nin kalan lamɛn a bɛna yɛlɛmaba don u ka ɲɛnamaya la mais muso denmisɛnw yɛrɛ de mago bɛ Ala ka kuma kalan na ka tɛmɛ halisa musokɔrɔbaw kan. An ka dɔn ka fɔ bɛn kelenya ani basigi jamana kɔnɔ o de ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye bi. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.